maa jugu o tɛ se ka kɛ maa ɲuman ye fo ka diɲɛ wuli wa maa ɲuman fana tɛ kɛ maa jugu ye keba n'i ye panpani na i ko tinɛni tulukalama ni yɔrɔ ka jan i la hali bi maaw bɛ se k'i nɛgɛn k'a fɔ k'i ye nin ye nka e yɛrɛ b'a dɔn i ni ala cɛ i ye min ye wa maa ti min ye i tɛ se ka k'o ye fo ka diɲɛ wuli sɔgɔmada in na dunko juguya ani yuruguyurugu keba kuma in n'i y'a fɔ k'a mɛn i bɛ nisɔndiya i bɛ muguri i bɛ miiri keba i b'a dɔn ko kaso anw ka kan tɛ yan kaso tɛ anw fɛ yan a tɛ an ka kan na tubabukan o de ye kaso ye sabula tilennenya ni laadiriya bamananden yɛrɛ wolo kaadɔden yɛrɛ wolo bɔbɔden yɛrɛ wolo fuladen yɛrɛ wolo miyankaden yɛrɛ wolo sinafɔ yɛrɛ wolo bɔbɔ yɛrɛ wolo maraka yɛrɛ wolo keba kasonga yɛrɛ wolo ninnu caman bɛ yen ani maninka u bɛ saya kɔrɔ dɔn ni malo ye o waati o y'a sɔrɔ min ye indépendance mana keba an ka cɛkɔrɔbaw ko ko bamakɔ tun ye kin 4 ka taa se 8 ma i ka wari bɛ bi suguba kɔnɔna yɔrɔ la i bɛna segin ka tila ka n'a ta keba o y'a sɔrɔ n'a fɔra k'i ye sonyɛni kɛ i bɛ t'i kan dulon juru la k'i yɛrɛ fa n'a fɔra k'i ye lebulako kɛ e bɛ dugu bila de c'est pour que bamananw b'a fɔ ko n'i na kuma ma mɛn dugu la i k'i sigi cogo dɔn dugu kuma bɛɛ tɛ lakali dugu ko bɛɛ lajɛlen tɛ fɔ wa fɛn caman bɛ yen n'i ma fara k'a lakali i bɛ taa bɔ i tere kan dɛ keba kabi o waati anw ka maaw tun ye an ka taabolo n'an ka tabiyaw sigi sen kan cogo min an kun tɛ fɛn caman dɔn nansara nana ka na a ka colonisation daminɛ keba k'a ka baaraw sigi sen kan fusamantiya nana don baaraw la maaw nana woloma ka maaw sa ni maaw ye ka min ye dɔw bila dɔw ɲɛ o y'a to dɔw ɲɛ tɛnana ɲɛ kɛra fɛn ye fɛn minnu i bɛ ɲɛ dɔn a keba ɲɛ bɛ keleya dɛ ɲɛ ɲɛ bɛ keleya ɲɛ tugu o ɲɛ bɔ a la i y'a ye ka ban de wa n'i ye denkulikɛla ɲininka kuma o kuma keba a b'a fɔ k'ale kunkolo t'a fari fa dɔ ye k'a sɔrɔ maa sigilen don fana ɲɛ bɛ e la sɔgɔmada in na an ko dunko juguya ni yuruguyurugu keba k'a ta Modibo Keyita la n'o ye Daba Keyita denkɛ ye Atuma Kamara denkɛ ye ka na se général d'armée Asimi ma keba Mali jamanakuntigi mana min b'i kangaranfɛn in na dɛ wa a bɛɛ lajɛlen y'a damana tɔgɔnin sɔrɔ a la fana han keba n t'a dɔn n'an wulila ka bɔ yan bi u bɛ taa min k'an na nka an na dɔ lakali cogo la maaw bɛ se ka min faamu keba n'i ye Modibo fanga ta u b'a f'i ye ko opération taxi n'i ye Musa Tarawele fanga ta u b'a f'i ɲɛna ko million gin n'i ye Alpha Umaru Konare fanga ta u b'a f'i ɲɛna ko fonctionnaire milliardaire n'i ye ATT fanga ta u b'a f'i ɲɛna ko bɔsin tigila ani se yirali ni nafolo ye anw ka cɛkɔrɔba n'o ye buwa fanga ye a ma se maa ka fɛn fɔ maa ye sabula o tɔ kɛra tɔw ye min na ka tila k'o lasigi sen kan keba dunko juguya ni yuruguyurugu hali bi Asimi bɛ k'i kangara a la k'i fasa fili kaki ko ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ keba n bɛ taa n'i ye kɔfɛ dɔɔnin maakɔrɔw ka hakɛ to an bolo fila b'an kɔ an ye sabula nin t'anw tilela kuma ye san 1967 keba Baba Modibo tile la a nana ye k'a fɔ ko min ye maa dɔw ye ko kasanin bɛ u la ko sɔrɔnin bɛ u la Modibo Keyita ale fana dimiko jugu sa ale ko ka opération taxi ani opération villa ko k'o sigi sen kan sɛgɛsɛgɛli ka kɛ dɛ maa minnu bɛ yen n'u b'ale ka gouvernement kɔnɔna na keba n'olu ye jɔyɔrɔbaw b'u bolo taxitigi ninnu ka ɲini ka dɔn dɛ soba minnu jɔtɔ filɛ n'olu ka ɲini ka dɔn a fɔra o de ma sa ko opération taxi keba yɔrɔ Modibo Keyita kɔni fɛɛrɛ kun ka bon wa min ye maaw tun b'a bolo minnu hakili ka bon kosɛbɛ nka keba opération taxi banna cogo min n tɛ n da don o la bi ni y'an ka jamana taa cogo n'an ka jamana sigi cogo n'an ka jamana kɛ cogo ye i b'a faamu Musa Tarawele tile la u nana du di maaw ma keba ko million gin Seydou Badian ko ten o
ko Modibo tilela ko maaw tun bɛ malo ka sonyɛni kɛ Musa tilela maaw ye sonyɛni kɛ nka bi min ye démocratie tile na milliardaires de bɛ yen hali u tɛ siran Keba min ye coup d'état kɛlen an ye kibaruya sɔrɔ cogo min novembre kalo tile 19 san 1968 sɔrɔdasi minnu nana fanga la u nana sɔrɔ wari min bɛ Mali magane kɔnɔ miliyɔn 300 min ye miliyɔn 300 ye Keba u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni o kɛra u ka nasɔngɔw ye fɔlɔ u y'o ta k'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ Keba u yɛrɛ nana sigi fanga la fanga a jurumantigiw fanga a ka hakɛ bɛ maa minnu fɛ baara minnu tun bɛ ka kɛ sen na a maa dɔw y'u ni da o wariw kan o musakaw o sɛgɛsɛgɛli n'o ko dɔw ɲɛɲinini Musa ni caman ye tɛlɛ kɛ a Keba nka a taara laban cogo min i n'a fɔ Modibo Keyita ka opération taxi kɛra cogo min Keba an bɔr'o la an nana min ye démocratie fanga la ye démocratie fanga Keba ale kɔnɔna ma nɔgɔn dɛ sabula ale taara kɛ mun ye an ka parti an ka tɔn an ka maaw an ka sengo an ka dɔnko an ye min fɔ an b'a fɛ ka min sigi sen kan Keba bɛ maaw dɔn Adema la depuis don min na a fɔra u ɲɛna Adema kɛlen ka fanga ta depuis don min a fɔra u ɲɛna ko an k'an cɛsiri ka dɔ ɲini an yɛrɛ ye fo bi a dɔw ma don Adema siège kɔnɔ tuguni a maakɔrɔ dɔw bɛ balo la hali bi olu bolo u ye démocratie kɛlɛ kɛ kun min kama o tɛ nin ye o tɛ taɲini ye o tɛ sɔrɔ kɛlen i yɛrɛ ta ye Keba i b'a dɔn k'a fɔ ko démocratie fanga kɔnɔna na kana miiri k'a jateminɛ ko min ye fɛɛrɛw ma ɲini koyi dunko juguya ni yuruguyurugu min ye banque mondiale maaw ye olu ye saradali kɛ ka ɲɛfɔli kɛ Keba u ye sɛbɛn belebeleba bɔ sɛbɛn belebeleba min y'a to ni Alpha Umaru Konare ale fana sɛbɛkɔrɔ dimina sɛbɛn in ko mun ko min ye milliardaire maa 21 k'o de bɛ Mali kɔnɔ a milliardaire maa 21 na minnu bɛ faso baara la olu ye 16 ye jagokɛla minnu bɛ a la olu ye 5 ye Keba ko nin waliya in bɛɛ lajɛlen kɛra k'a daminɛ san 1991 ka n'a bila san 1999 na o la Alpha dimina a ye jugebaa dɔ ɲini ka magistrat belebele ɲini o ye Amadu Usman Ture procureur commune 3 Keba o y'a sɔrɔ ci wɛrɛ dira yan ka ci wɛrɛ di maaw ma k'u ye baara kɛ ka ɲɛ Amadu y'a bɛɛ lajɛlen PDG n'a DG bɛɛ lajɛlen fili ka taa kaso kunba la fo an k'a ma ko lycée technique Keba min ye Bamakɔkura kasobon ye an ka DG n'an ka PDG n'an ka NG procureur juge anticorruption o y'a sɔrɔ a b'a 12 fili la bi ale de ye cour constitutionnelle président ye a ye nin bɛɛ minɛ dunko juguya ni yuruguyurugu a sɛgɛsɛgɛli taara bɔ olu de kan k'a ye k'a fɔ ko olu de bɛ wari dun Alpha y'i fasa ja kaki tɔn kɔnɔna de don wa min ye jamana yɛrɛ kɛcogo de don wa fɛɛrɛ jumɛnw sigira yaasa ka se ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ jamana kɔnɔ a nana ye k'a fɔ Keba mun tun bɛ fɔ mɔgɔw ye e ka ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ sa parti i ka kɛ o tɔnden ye sɔnɔgɔyaw bɛ k'i ye i bɛ se ka bila hɛrɛ kɔnɔ sɔrɔ bɛ d'i ma i bɛ bila baaraw la nka i bɛna ni tɔn ta ye tɔn ye jɔyɔrɔ de ma e tɛ fɛn ɲɛ tɔn ye o tuma mun kɛra an ka tɔn sigi e kama Keba ni ne nana kɛ sa Alpha ni Adema maaw fɔra ɲɔgɔn kɔ a ma nɔgɔya dɛ a kɛlɛ a taara n'u ye fo 2002 la Alpha kun t'i kɔfilɛ yɛrɛ tuguni yɛrɛ n'i ma fɛn ta i ti jɔrɔ koyi nka ni an t'a laban ye boli ye dɛ Keba Alpha ale y'a se kɛ nka Keba i b'an ka jamana in dɔn Musa Traoré Modibo Keyita y'a bila yɔrɔ min Alpha fana ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la nka n bɛ min f'i ye Alpha ye min kɛ maaw kun t'a dɔn k'o bɛ se ka kɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ a wagati mɔgɔ y'o PDG ba n'o directeur ba ye Keba parti de fana ye jɔyɔrɔ di olu ma dɔw de fana sɛmɛnen don olu la parti kɔnɔ donc parti ka carte parti ka sɛbɛn parti ka tɔgɔ parti ka siya o tun de bɛ taa to i bɛ se k'i sɛmɛyɔrɔ sɔrɔ ka ko kɛ ko minnu tɛ se ka fɛn tɛ se ka k'i la ATT nana fanga ta o cogoya kelen na
nga ale nana mun kɛ ale y'a ye k'a fɔ ko in ta tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ nga a ma taa k'a dan dɛ keba ale fana nana ni vérificateur général ye vérificateur général o nana ye k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko in gɛlɛya yɔrɔ ye an ka faso cakɛ baarakɛdaw de ye keba k'a daminɛ san 2004 kana se san 2005 ma vérificateur sigira sen kan vérificateur ka rapport fɔlɔ keba u ye mun lakɔlɔsi u y'a ye k'a fɔ min ye TVA ye DNCC kɔnɔna na n'o ye direction nationale du commerce la concurrence ye DG kɔnɔna na n'o ye directeur général des impôts ye DGDG kɔnɔna na n'o ye douane ye ka taa se trésor ni comptabilité ma keba u y'a ye k'a fɔ yen kɔni olu baarakɛyɔrɔ kɔni tun bɛ mɔgɔw bolo cogo min ka d'u ye de parti to cilen don parti ka o senfɛ vérificateur ka sɛgɛsɛgɛli bolila yɔrɔ 4 ka keba Malitel Sotelma Icatel SA ani Bamako mairie di district siɲɛ fɔlɔ la faso kumana wari ma vérificateur ka rapport fɔlɔ kɔnɔ o kɛra miliyari 15 ye an y'o dun k'an sigi an y'a kɛ ka parti dɛmɛ k'a kɛ ka tɔn dɛmɛ k'a kɛ ka association sigi sen kan k'an yɛrɛ yiriwa keba dɔ tun ye laada ye dɛ vérificateur ka rapport filanan min bɔra keba ATT tile la ko don kelen ministre dɔ ye 11,1 don te la yan taama mɛnɛ sisi ma bɔ wa a kuma ma taa yɔrɔ si kiiri ma kɛ a la keba nin kuma ma diya a don dɛ hakili bɛ a la i ko kunungo min ye Sidi Soso Jara ye conférence de presse de sen fɛ a bɛ k'a ka rapport présenté ala ma hinɛna Adam Cham la o de tun y'a ka kunnafonidila ye olu de ye sɛbɛn in bɔ k'a di anw ma o y'a sɔrɔ vérificateur bɛna sigi a b'a ka rapport présenté journaliste bɛɛ la kuma bɛɛ bɛ ɲɛfɔ an wulitɔ de ko k'an k'an jɔ ko don kelen ko dɔ ye 11,1 don te la ministre Mali kɔnɔ yan kɔni wa a kɛra décembre kalo han budget datugulen donc ATT fana fujinina ale fana ye wuli k'i firi a ko ka keba Modibo Musa Alpha u y'a bila yɔrɔ ma a fana y'a bila ye nka ATT ka waati la Modibo Sidibe kɛlen premier ministre ye ale ko ka ɲɛɲini kɛ ko in na dɛ yurugu yɛrɛ ye mun ye a bɛ se ka kɛlɛ cogo di keba o taara wolo mun na laɲini 99 ko ka o lawaleya keba Mali kɔnɔ yan syndicat de wulila ka marché k'a tɛ appliqué k'a tɛ ta baara tɛ kɛ ni a ye yɔrɔ i bɛ ka tile fana na o fana nana ni o clé ye a ma f'i ɲɛna ko o clé yɛrɛ a sigitɔ kuma minnu fɔra o la i m'o fana mɛn nka bi an b'an yɛrɛ ɲininka munna dunko juguya ni yurugu tɛ se ka sen sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ keba n'i ye pôle économique ta o ko ka dunko juguya ni yurugu kɛlɛ vérificateur bɛ an bolo contrôle général de l'état b'an bolo o clé b'an bolo kasika b'an bolo o jɛkulu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bi keba olu yɛrɛ saraw u ka musakaw u ka hakɛw u ka baaraw bɛ kɛ cogo min na o bɛɛ lajɛlen fana dɔw ɲɛsinnen don o ma ko ka olu fana sɛgɛsɛgɛ tali bɛ kɛ cogo min na ko bɛ kɛ cogo min na ko k'a bɛɛ ɲɛɲini keba dunko juguya ni yurugu kɛlɛli Mali kɔnɔ n'an b'a fɛ a ka ɲɛ sɔrɔ n'an b'a fɛ a ka sigi sen kan fo jamanadenw k'u yɛrɛ ye a kɔnɔ keba bi mun de bɛ fɔ mɔgɔ ma ko karisa ko a ka ɲi maa ɲuman don ale de ka fisa ni aw ka dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ ye kasa b'a la de a bɛ dɔ di den ɲuman o tɛ dɔn tuguni faso den ɲuman o tɛ dan tuguni min ye maa ɲuman ye o tɛ dɔn tuguni maa min bɛ dili kɛ maa min bɛ sɔnni kɛ maa min ye funisere ye a b'a bɔ min an ka jamana kɔnɔna na bi ka dunko juguya ni yurugu kɛlɛ ala ma hinɛna Daniel Amaguen Tesogwela procureur kɔrɔ don a ko so fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ u k'a bɛɛ jate du fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ u k'a bɛɛ jate k'a daminɛ Tour d'Afrique la ka taa se Badalabugu pont ma soba minnu jɔlen Mali so minnu tɛ ban sobanbaliw maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu yɛrɛ kiiritigɛlaw ye olu fana ka lajɛ ka jate minɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara min na mun baara don a bɛ wolo mun na sabu sɛbɛn bɛ bɔ olu de fɛ yen Modibo Sidibe tun ye baara min kɛ keba o baara kɔnɔna na
utu ye yurugu sigi maaw nana ka bɔ diɲɛ fɛ minnu nana ka na yurugu yɛrɛ k'a fɛsɛfɛsɛ k'a rapport kɛ i b'a dɔn maa min kun y'o commission président yan ala ma hinɛna premier ministre kɔrɔ Modibo Keyita la ale de fana y'o baara kɛ k'o rapport di Modibo Sidibe ma sɛbɛn in de bɔra sa ko k'a lawaleya ko ka numéro vert k'a la maa minnu bɛ fɛn minnu aw filɛ ka mun fɔ bi ko digitalisation a bɛ Modibo ka rapport kɔnɔ ni Modibo Sidibe kelen keba baarakɛlaw bɛ jamana kɔnɔ sa nka min ye n'i bɛ ci la mɔgɔ bolo n'e ta tɛ ci ye i tɛ se k'a lawaleya quoi c'est pourquoi ne bɛ to k'a fɔ yan tuma bɛɛ n ko anw ta tɛ sɛbɛnko ye an ta tɛ papier ko ye an ta ye maako de ye sisan fo maaw de ka sɔn e ye fonctionnaire ye mobili 5 b'e bolo mobili 4 b'e bolo du belebeleba b'e bolo e bɛ min dun tile kɔnɔ i bɛ min dun dɔgɔkun kɔnɔ i ka sara tɛ hali o tilancɛ bɔ aw bɛ taa mun vérificateur ta o la mun pole économique ta o la k'aw bɛ taa mun kasika ta o la kɛba o ti kɛnɛ kan nka nin bɛɛ ye tubabu fɛɛrɛninw de ye an b'a ni lajɛ k'a ni mamu n'o tɛ n'a fɔra sisan ko kɛba ko an k'e ka biɲɛ jate o sera kɛlɛ la kɔnti t'e bolo ne b'e dɔn kɔnti foyi t'e bolo e ka dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen tɛ yen motonin kelen min b'i bolo yɛrɛ taji yɛrɛ t'a kɔnɔ sɔgɔmada in na mais e sera ka sɛgɛsɛgɛ cogo di ko mɔgɔw bɛ Mali gouvernement kɔnɔ bi keba u bannen don ka t'u ka biɲɛ fɔ cour suprême na ɲɛmaaw bɛ t'u ta fɔ nka ministre bɛ Mali kɔnɔ bi ko k'u tɛ t'u ka wari hakɛ fɔ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛla ɲuman o ye fasodenw ye u ka y'a kɔnɔna na u ka sɔn u b'a fɔ min ma ko den ɲuman u ka se k'u yɛrɛ minɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko wari bɛɛ tɛ dun u k'a dɔn k'a fɔ ko maa bɛɛ lajɛlen se ka maa minnu b'u yɛrɛ minɛ kɛmɛ k'u tilennenya ni baaraya kɛ u ka n'u lagosi belebele bɛ ɲɛmaaw la nka caman b'anw yɛrɛ la dɛ anw de ko n ko kɛba n ko i kɔni bɔra janni na sisan i ye conseil technique ye lajɛ dɛ i ka to ka na ni bɔnw ye ni kɛba de kan ka mɔgɔ ka bɔn tilan a bɛ na ni wali bɔn ni a yɛrɛ ka bɔn ye kɛ a bɛ fɛn kɛ min se t'a ye taa minisirisow la bi kɛ jama bɛ jɔ jɔnni ka da la minisiri tɛ o n ko dafu de don dafu de ka yɔrɔ bɛ fa o ɲɛmaa bɛ se ka ɲɛmaaya baara kɛ ka sɛbɛnw sigi sen kan nka anw minnu ye kɔmɔgɔw ye n'a b'a anw bolo k'a fɔ ko faso nafolo suyɛni o de ka ɲi yuruguyurugu de ka ɲi namara de ka ɲi wa namara min don fana sisan kɛba a bɛ ekɔliso kunda a bɛ baarakɛyɔrɔ kunda a bɛ sɛbɛn ɲini kunda a bɛ diplôme kunda a bɛ baara ta kunda a bɛ recrutement kunda a bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa an bɛɛ lajɛlen b'a la su ani tile hali sini n'a fɔra ko recrutement bɛ kɛ yan dɔ bɛna ɲininkali kɛ ko kɛba ko ne ko ne e ye nin kɛ i tɛ se ka kuma dɔ fɛ min b'a ko kɔnɔna na mɔgɔw bɛna na aw ɲininka yan k'a b'i ye ko majɛ kɛra sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ ka sigi sen kan bi gouvernement bɛ ka baara minnu sigi sen kan bi laɲini minnu bɛ u bolo bi o tɛ ka an kisi mun b'an kisi jamanadenw ka ta ka don a la mun b'an kisi maa minnu mana minɛ u ka kɛ ɲangi maaw ka bɔ a kalama mun b'an kisi kow ka bɔ dabiriw la sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ u ɲɛ kan bin kana kɛ maa kan sariya ye min fɔ a ka baara kɛ bɛɛ lajɛlen ka minɛ a minɛcogo la ni o y'a sɔrɔ dunko juguya ni yuruguyurugu a kɛlɛ kan ka kɛ a kɛlɛ kɛcogo la a ka bɔ ɲɛna woloma na a ka bɔ mɔgɔ sugandili la a ka bɔ karisa nɛgɛbana ye karisa nɛgɛtana ye minnu y'a ta kɔrɔlen fara kura kan n'u ka baara kan ka kɛ kɛba a ka kɛ jɛlenya kan maa kana woloma ka bɔ maa la n'o misaliw sigira sen kan k'a fɔ jamanadenw ye nin tɛ bɛn nin baarakɛyɔrɔ in na hali kɔsa in na gouvernement ye baara min sigi sen kan kɛba k'a fɔ ko ka sɔngɔw nɔrɔ yɔrɔw la n ko bɛɛ bɛ dɔ bɔ yuruguyurugu ni dunko juguya la e nana sisan baarakɛyɔrɔ dɔ la a fɔra e na ko bɔnbɔn paquet ye 100 ye a nɔrɔlen don ne nana sa 100 e kɔni tɛ se k'a fɔ ko k'a d'e ma 80 na tuguni a fɔra i ɲɛna ko ka sɔngɔ nɔrɔ baarakɛyɔrɔ la e bɛ taa sisan k'e mago bɛ certificat de nationalité la a fɔra i ɲɛna ko 120 don e ɲɛ bɛ 120 nɔrɔlen na e bɛ taa mun 1000 wɛrɛ di tuguni carte d'identité polisiso la baarakɛyɔrɔ la i kan ka sɛbɛn minnu sɔrɔ i ka baarata sɛbɛnw i ka vignette i ka carte i ka assurance mɔgɔw mago bɛ sɛbɛn o sɛbɛn na ko k'a bɛɛ lajɛlen dulon wa keba ka wari bɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ minɛli la bolo la kuma tɛ wari minnu kuntala ka jan minnu wari ka ca kosɛbɛ k'o fɛɛrɛw sigi sen kan nka nin si tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ na anw fasodenw ma sɔn dɛ anw de jɔyɔrɔba bɛ nin ko in na bi bi in na parce que ɲɛmaa tilennen o b'a sɔrɔ kɔmaw fana sɔnna de an ye caman ye u wulila k'u jɔ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ la kɛba a taara n'u yɛrɛ ye
hakili t'a la n ko vérificateur de la ka datugu yan n b'a dɔn ni hakili b'a la o ma kɛ aha Mumuni Gino ɲininka sɛgɛn min dara ka yan'a ka ɲɛ sɔrɔ o clé ko la i ka taa casque la i ka taa pôle économique la degun mun bɛ u dala ye bi nin bɛɛ y'anw ka jamana de ye ni keba minɛna wa ye keba ni kiiri ka kan mɛ Kasim a kana sɔn ale ka kiiri Buwajan den ani Kulubali den non vraiment a kana taa ni Kulubali den f'an ka bɔ o de la ka maaw ɲini maa minnu b'a baara ɲɛdɔn ka maaw ɲini minnu bɛ tilennenya ladira kɛ anw yɛrɛ jamanadenw ka sɔn sira tali ma sira min b'an bɔ nɔgɔ la n'o tɛ an ye fɛn fɛn sigi sen kan papiye ko tɛ bi ko tɛ min ye dunko juguya ni yuruguyurugu ko kuma bɛ fɔ an ka jamana kɔnɔ yan jɛkulu caman sigilen don u ma se k'a bana ban wa i b'a fɔ ko san o san ni sonyɛli ka ca ni salon k'o ta ye a dun bɛ ka taa jamana kelen de kɔnɔ bɛɛ ko wari tɛ Mali kɔnɔ nka wari min bɛ taa Mali kɔnɔ n'a fɔra ɲinan ta yɛrɛ mana fɔ kɛmɛ i bɛ boli donc sɔgɔmada in na nin ye an ka cadeau ye k'a di anw yɛrɛ maliyɛnw ma n'an b'a fɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ ka sigi sen kan n'an b'a fɛ ɲɛ ka sɔrɔ a ko la n'an b'a fɛ an ka jamana ka taa ɲɛ ka sigi a kana sigi a sen sabara kɔnɔ n'o tɛ k'a daminɛ min ye san ba kelen ni 960 la keba fo kana se bi ma Mali san 60 ani kɔ min dunna nafolo la o ma don dɛ wa ni n ye kɔrɔnfɛla ta don o don keba i bɛ boli ATT ka san 10 kɔnɔna na miliyari min donna Kidali kelen na n'o fɔra ɲɛna i bɛ boli i tɛ taa Kidali ka hali gitɔrɔn mètre 1 sɔrɔ yen hali ni gouvernement mɔgɔw taara bi u bɛ jigin so min kɔnɔ o tɛ Kidali ko n'u taara kan kɔnɔna na so tɛ yen sigiyɔrɔ tɛ yen nka wari min donna o la ANICT sira fɛ a ka ca ni ba n'a si ye dunko juguya ni yuruguyurugu projet baw minnu nana an ka jamana kɔnɔ yan yiriwali baaraba minnu nana an ka jamana kɔnɔ jamana yɛrɛ musaka bɔ ka don koba minnu na n'i y'a dunko juguya n'a yuruguyurugu rapport ye kɛmɛ i bɛ masaya sigi Ala ma o bɛɛ la ko wari t'an ka jamana kɔnɔ nka an yɛrɛ ye mun dun ka mun kumaniya jamana ma an k'o fana jate k'o jate minɛ a bɛ taa min mun bɛ kɛ n'a wari ye sisan tulo b'a la k'an ka mɔgɔ bɛ ka taa du jɔ wɔlɔfɔw fɛ yen de taa du jɔ wɔlɔfɔw fɛ yen taa du jɔ Kanadaw ni Faransiw ni fɛnw na ni jamana nafolo ye a kan ka don da min fɛ furakɛli tɛ kɛ kalan tɛ kɛ yiriwali tɛ kɛ foyi tɛ sigi sen kan n'an yɛlɛmana ka bɔ o kɔnɔ k'an bɛ sira kura fana tabaw fana kan ka tila ka fɛɛrɛ sigi sen kan min b'a to baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ danaya ni tilennenya ni laadiriya ale kɔnɔna na nin y'an don kan ye